Auzubillahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala seyidina muhammadin wa ala alihi seyidina muhammadin wa salim. An bɛ Ala fo k'a barikada masa rahamani, masa min sɔnna k'an sigi kɛnɛ in kɔnɔ yan sanga ani waati n'an ye foli tɛnku ale la, belebelew ka belebele Muhamadu rasululahi, kisi ni nɛɛma b'a n'a sodenkew ye. An bɛ sɔli caya ale kan k'a ɲini Alahu taala fɛ, Ala k'an to ale lahɔrɔma kosɔn. Ayiwa, o bɔlen kɔ yen sa, an bɛ foli ni tanuni an b'a di Télé Cherifula jabaranin filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, ko u ni ɲankuma. Ayiwa, an b'a yira aw la k'a fɔ bi an ka ɲinini o y'an sɛnsɛn ka taa fo dugu la, n'o ye Jufoya tintin kɔ, Jufoya tinto kan, Jufoya tinto kan. An ka ɲinini a y'an sɛnsɛn ka se fo yen. Tɔgɔ in ma nɔgɔ, kasɔngakan de don. O tuma na Jufaya tinto kan, ale filɛ nin ye Bafulabe cercle ale mara la. A commune rurale o ye Kɔntela ye, fɛn min ye a arrondissement ye o ye Gundara ye. Ayiwa, an ni muso jɛrɛjɛkulu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, muso minnu n'olu ye Jufaya musow ye, association musow fana don. Nka nin yɔrɔ in na, an tɛna kuma association ta kan, an bɛna kuma fɛn min kan, o de ye Jufaya. Ale ye Mali jamana dɔ ye. Ayiwa, Mali fana kɔrɔlenkow b'a la, kurakow b'a la, dugu bɛɛ n'a sariya, dugu bɛɛ n'a taabolo, dugu bɛɛ n'a ka faamuyali. O hokumu kɔnɔna la sa, o tuma na an ni muso dama dama an n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna la. Ayiwa, an ni muso minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, muso fɔlɔ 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 o ye Sanbu Kanute ye. Sanbu Kanute ale filɛ n kini bolo fɛ. Min tugulen bɛ Sanbu Kanute la, o ye Ajaratu Jalo ye, o fana bɛ n kini bolo fɛ, o tugulen don Sanbu Kanute la. Ayiwa, numankurunya fan fɛ, o ye Jufaya tɔn belebele min bɛ yen, n'o ye sabu ɲuman ye, tɔn sabu ɲuman, o présidente ye, n'o ye madame Kanute Fanta Fofana ye, ale filɛ numankurunya fan fɛ. Ayiwa, an ni muso ninnu an jɛra ka sigi walasa an ka se ka ɲɔgɔn masala an ka du kɔnɔnaw koɲɛw kan. Diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan, bɛɛ kɔnɔna fililen don. An ka maraw cogoyaw tiɲɛna, an ka furuw cogoyaw tiɲɛna, ladamuw u bɛ ka tiɲɛ sanga ani waati, balimayaw fana man di tuguni. Ayiwa, anw dun yanni an ka sigi ka diɲɛ filɛ o filɛlan na, an tɛ sigi ka fɔ kɛ. Bamananw ko ko kɔnɔbara la cimuru ye dabara ye. An ka ɲɔgɔn kunkilenna dɔn, an ka se ka ɲɔgɔn bilasira walasa an bɛ lafiya. Ni denw ma lafiya, furumusow ma kɛ musow ye, den barikamaw tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Ayiwa, furumuso barikama fana tɛna sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, janko kuma tɛ ka cɛ lafiyalen sɔrɔ dugukolo kɔ kan. O kama an jɛra bi, an ni Jufaya musow an bɛna jɛ ka masala. Ayiwa, n'an bɛna ɲininkali fɔlɔ, mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min na o la sa, ɲininkali fɔlɔ o bɛna fɔlɔ Sanbu la. Sanbu Kanute, Sanbu Kanute, yali fɔlɔ fɔlɔ la, muso minnu tɛmɛna yan, olu tun ka taabolow bɛ cogo di? N'a y'a sɔrɔ i ye n ka ɲininkali in faamuya, muso minnu tun bɛ yan mɔgɔkɔrɔbaw la, i n'a fɔ an baw, an mamusow, yali olu tun bɛ cogo di fɔlɔ? U ka furu bato cogo tun bɛ cogo di? U ka mɔgɔninfinya kalasira fana tun bɛ cogo di? An balima silamɛw, an sira hɛrɛ la, Ala k'an tile hɛrɛ la, Ala k'an jɛɲɛ ko ɲɛ, Ala ka taga ni segin nɔgɔya. N bɛna kuma fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw ka kuma de kan, o y'anw mɔmusow ye. Fɔlɔ an mɔmusow tun ladamunen don, u bɛ furucɛw bonya, u bɛ balimaw bonya, u bɛ balimasiraw tugu ɲɔgɔn na, u bɛ cɛ hakɛ dɔn, parce que cɛ hakɛ dɔnni ye mun ye? Sisan, hali ni cɛ diminen don i kɔrɔ, e b'a bɛrɛ bɛrɛ k'a ladon so kɔnɔ. Hali n'a ye kojugu kɛ, i t'a wayiba, i b'a sutura n'a ye. O de ye furu lanbe ye, parce que n'i ye furu lanbe dɔn dɔrɔn, denw bɛ barika. Fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ Ala deli de, n denw na avenir mun bɛ na. Fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw la laɲini tun y'o le. Hali ni cɛ ye kojugu ko la, u b'a muɲu. Hali ni dumuni tɛ cɛ bolo k'a d'u ma, u bɛ taa ɲugu kari wula kɔnɔ, dɔw bɛ ɲanbi sen, dɔw bɛ dugura kari k'a na k'a dilan so kɔnɔ, aw ni denmisɛnninw b'a dumu, wayiba tɛ b'a la. Hali ni cɛ yɛrɛ dimina kɔrɔ k'a bugɔ, muso in tɛ sotagaminɛn ta k'a sigi a kun, a bɛ denw a b'o kɛ furu bonya kama, walisa denw na avenir bɛ se ka ɲɛ cogo min. Fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun na baarada dɔw y'o ye. N'a fɔra k'e ka o fɔ an ye bamanankan na, i bɛ se k'o fɔ an ye, sabula ne ma foyi faamu o la. E ko k'u tun bɛ ɲanbi sen. Ɲanbi in ye mun ye? Ɲanbi ye ɲanan de ye. Bamananw b'a fɔ ko ɲanan parce que a bɛ dugukolo jukɔrɔ, a bɛ komi ku, nka ani ku furabulu tɛ kelen ye, u kuruw fana bonyacogo tɛ kelen ye. Fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ taa o de sen, u bɛ dingɛ senna de ta k'a sen a janya yɛrɛ, i tɛgɛ bɛ don a kɔnɔ fo i kamankun, u b'o bɔ ka n'a fara siɲɛ k'a tobi. Dɔw fana bɛ baga sen, o fana ye fɛn kuruma dɔ de ye, a fana bɛ kɔngɔ ɲɛ. Ni o b'i bolo k'a dun, a se i kɔni tɛ se dɛsɛ i ka baara kɔrɔ cogo si la, parce que dɔɔni b'i nugu la, ani ɲɔ tɛ kelen ye dɛ, nka dɔɔni kɔni b'i nugu la. Fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun b'o de dilan k'a d'u denw ma yaasa cɛw kana wayiba cogo min na. Ayiwa, nin b'a yira k'a fɔ ko muso anw tilela ko tɛ. Ayiwa, an fana ka kan k'an ta de k'a la, sabula a ka kuma bolila fɛn min kan, fɔlɔfɔlɔ la musow ye tɔɔrɔw y'u ɲɛ la, ka kɔngɔjuguw y'u ɲɛ la, i n'a fɔ anw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na an ka bamanankan na, ko an ba dɔw bɛ yen minnu ye jikalan kɛ barama kɔnɔ k'a datugu ka sɔrɔ foyi tɛ daga in kɔnɔ, walasa u ka se ka du sutura, ka furucɛ sutura, ka furu barika ɲini. O hukumu kɔnɔna la, halisa an b'an ɲɛsin an balimamuso dɔ yɛrɛ fana ma, n'o ye Ajaratu Jalo ye. Ayiwa Ajaratu, fɛn min ye an balimamuso ye sa, n'o ye Sanbu Kanute ye, ale bɔra ka dɔ fɔ ko fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw, n'o ye kunu mɔgɔkɔrɔbaw ye. Ayiwa, an bi musow fana dun, anw minnu bɛ bi diɲɛsosigi in na, anw fana musow, anw ka taabolow ye cogo jumɛn ye bi an ka denbayaw kɔnɔ, an ka sigidaw la, a ka ja an ka kabila kɔnɔ? Libere san sila yɛrɛ, Ala k'an tile yɛrɛ la. Ayiwa, masa min ye an bɛɛ lajɛlen da, an bɛɛ lajɛlen jigi sɛmɛ masa ye Ala ye, Ala k'an bɛn saba ma. I ye ɲininkali min kɛ ne la, a diyara n ye kosɛbɛ. An bi musow ani kunu musow kelen t'u ye, parce que diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ ye, diɲɛ bɛ yɛlɛma de ka taa don o don, saga ni wagati bɛ hakili kura o de bɛ na adamadenw la. N'i ye musow ta bi k'a lajɛ an ka kominiw kɔnɔ, matu musow tiɲɛnen don, lamɔw tiɲɛlen don, mɔgɔ si t'a furucɛ bonyana tugun, mɔgɔ si tɛ denmisɛnninw kɔrɔsi so kɔnɔ. Denmisɛnninw bɛ bɔ bi ka taa i kunfɛ, ɛri min k'u diya o bɛna don so kɔnɔ. Matu, e ka diɲɛlatigɛ gɛlɛyalen don an bolo kosɛbɛ. Ayiwa, furucɛw fana filɛ, musow filɛ nin bi, n'i k'a fɔ k'a fɔ ne le ye n furumuso ye, n ka kan k'an cɛ labato, dɔw t'o bila u kunkolo kɔnɔ, parce que ko cɛ t'a kɛ n ye, cɛ mako tɛ n na. O dun tɛ. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi, gɛlɛya sigilen don bɛɛ lajɛlen kan, mɔgɔ si tɛ diya i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ. Samo, matu, ala sago sago. K'a fɔ musow ye ko an bɛɛ ka wuli k'an cɛsiri, k'an denw bila sira la, parce que an ka denw de b'an ka siniɲɛsigi ye, k'an cɛw labato, k'an burancɛw labato, k'an buramusow labato. Diɲɛ tiɲɛlen don, maloya tɛ mɔgɔ si la tuguni. Ayiwa, an bɔra sisan k'an balimamuso fana ka hakilinata k'o fana lamɛn, n'o ye Ajaratu Jalo ye. Ale fana bɔra ka min fɔ cɛw kan, an bɛ min fɔ ka fara u kan, cɛw k'a dɔn k'a fɔ u badenw de ye anw ye, u sinjiw de ye anw ye, u balimamuso de ye anw ye, u denmuso de ye anw ye. Sabula muso kisɛyara cogo cogo, i sɛmɛjiri ye cɛŋana dɔ de ye. O tuma cɛw k'a dɔn n'a u ye anw ye gɛrɛntɛ min kɔnɔ, an dɛmɛbaga de y'u ye. Miirila ɲuman na, hali n'a y'a sɔrɔ se tɛ cɛ min ye ka fɛn k'i muso ye, i muso nɛgɛ nɛgɛ hakilina ɲuman na, i k'a bilasira, i k'a jigi sigi, k'a dɔn k'a fɔ ko a fa n'a ba y'a kunko k'a di e de ma suna ni farila la, wa a fa y'a jigi ye, a ba y'a jigi ye. Jigi tɛ jigi min kɔ, o de ye furucɛ ka jigi ye. Sabula ni n'i fa diyara, i n'a a bɛ fara don don, ni n'i ba diyara don dɔ la, i n'a bɛ fara, ni n'i balima diyara don dɔ la, i n'a bɛ fara. Nka i furucɛ, n'an tɛ bi tile la, furusako kuma kun t'a la. Fɛn min b'i n'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na, o tun ye kasange fini de ye. O tuma furucɛw k'a dɔn k'a fɔ anw y'u dɔ de ye. Awa, anw bi musow fana, an fana k'a dɔn k'a fɔ an fana furumuso ka kɛ k'i sen kelen bɛ ba kɔ, i sen kelen bɛ ba ɲɛ, o fana tɛ furu la hɛrɛ ye. N'a ma ɲɛ k'i sɔnna ka ban, ji kɛr'i kun na, sɔn i ka kɛ furumuso ye, i ka kɛ sabalibaga ye, i ka kɛ muɲubaga ye, i ka kɛ balimaya kalabaga ye, i ka sinjiw dilan, i ka furucɛ ŋaɲa kun. Muso ŋaɲa kunbali, e ka musoya ma dafa. O tuma na, o welewelekan an b'o fɔ musow fana ye. An k'a dɔn k'a fɔ anw ye sisi de ye, an ye takurun de ye, an da donlen don so kɔnɔ, nka an sisi bɛ kɛnɛmana la. Sabula o sisi ye fɛn jumɛn ye? O ye ni Ala y'an garijɛgɛ den minnu na, an bɛ den minnu sɔrɔ, olu y'an sisi ye kɛnɛmana la. E ma min dilan furuso kɔnɔ, e ma min ɲini furuso kɔnɔ, yali den b'o sɔrɔ kɛnɛma wa? Ayiwa, n'a dun tigɛra k'a tɛ tugu, an tulo b'a la sanga ni waati ko denw tɛ ɲɔgɔn na, ko baw de bɛ ɲɔgɔn na. Ne ko an bɛ ka mun bila an denw ye? An tɛ ɲɔgɔn ɲininka. N bɛ ɲɛsin Fanta fanfɛla la, n'o ye Madame Kante ye. Fanta, ayiwa, an bɔra ka kunun musokɔrɔbaw ta dɔ lamɛn, ka bi musokɔrɔbaw ta dɔ lamɛn. Ne ko Fanta, sini musow ka kan ka kɛ cogo di? I n'a fɔ aw bɛna den minnu sɔrɔ, olu bɛ ka kan ka kɛ cogo di? An ka kan ka den min sɔrɔ, min kɔni ka di ne ye, u ka kɛ dugawudenw ye, u ka kɛ barikadenw ye. Mais o bi sɔrɔ bi anw musow ka cɛsiri du kɔnɔ, an'an ka muɲu an'an ka sabali de fɛ. O an b'a fɛ sini musow u ka kɛ musow ye, musow i n'a fɔ u ka an ka fɔlɔ musow, olu y'u cɛw labɔtɔ cogo min, hali bi an k'olu ladege. U muɲuna cogo min, an k'o muɲu continuer ka taga fɛ. Bon, an mago b'o de la kosɛbɛ. Bon, n'i y'a ta k'a lajɛ, muso caman bɛ yen bi, u bɛ furu labato nata de la. Ɔ, an b'a fɛ fɔlɔ an ka an bamusow, olu ma furu bato nata la. Ni wari tɛ min ko, e t'o fɛ. An b'a ɲini musow fɛ, hali sini musow fɛ, u k'u jija an kana furu kɛ nata la. Nata la furu de bɛ yen bi. Ni furu sirila wari kama, sini a bɛ a furu bi sa. Bon, an mago b'o de la. An b'an ɲɛsin Sanbu fanfɛla la, n'o ye Sanbu Kanute ye. Sanbu Kanute, an balimamuso bɔra sisan, o da sera a yɔrɔnin dɔ ma. Aw yɛrɛ fana ka kuma tɛmɛna a yɔrɔnin dɔw kɛrɛfɛla la. Nka o bɛnbaliya, bɛnbaliya, mun de bɛ na ni bɛnbaliyaba in ye muso n'a cɛ cɛ? Mun b'a to an tɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka bɛn kelen ma? O sababu ye fɛn jumɛn ye? Muso ni cɛ ka bɛnbaliya a cogo ka ca, parce que sisan denmuso dɔw tiɲɛlen de don, u sago tɛ ka baara kɛ so kɔnɔ. Cɛ ka d'u ye dɛ, nka baara de ka gɛlɛn denmusow bolo. O la, hali ni cɛ balima mun ye kuma ɲuman f'i ɲɛna, i b'o jaabi ni juguman ye, o dun tɛ se ka bɛn furu cɛ ma. O ye dɔw ka gɛlɛya ye. Dɔw fɛnɛ bɛ, hali ni cɛ bamuso ye kuma ɲuman f'i ye, or que baara ko nin kama i t'a fɛ ka diman fɔ bamuso ye, o tɛ bɛn furucɛ dɔw fɛnɛ ma. Muso dɔw kɔni, cɛw ka bɛnbaliya bɛ bɔ o de kan, parce que sisan sunkuruninw maralen tɛ, fiɲɛ b'u nun na, u tiɲɛlenya de ka d'u ye. Yɔrɔ kelen ko tɛ dɛ, parce que baara de man d'u ye. Cɛ ka d'u ye, nka baara man d'u ye. Sisan denmisɛnninw dɔw ka taabolo y'o le. Sanbu bɔra sisan k'a ka hakilinata fɔ. Ayiwa, n'i ye Ajaratu yɛrɛ fana ɲininka, muso ni cɛ ka bɛnbaliya, a bɛ bɔ fɛn jumɛn na? Muso ni cɛ ka bɛnbaliya, a kɔrɔ ka siya, parce que cɛ dɔw bɛ yen nɔ, ni gɛlɛya b'olu la so kɔnɔ, o b'a doni ta k'a la muso kun. O ni muso tɛ se ka bɛn abada. Hali i b'a wele kuma ɲuman dɔ la, a b'i jaabi ni juguman ye. O la, so kɔnɔ, foyer la, a tɛ se ka bɛn dɛ, cogo si de la. Bon, o filanan ye mun ye? Nasɔngɔ ko. Musow bɛ daga sigi ta la, hali kimansi den kelen k'a don nan kɔnɔ, cɛ dɔw bɛ yen, a b'u kun, u b'a bɔ ka yira muso la, o t'a di. O se ka na ni bɛn ye so kɔnɔ. Ne man kɛnɛ, ou bien ne ye kɔnɔ ta sisan, e b'a fɔ cɛ ma k'a fɔ nin de bɛ ne dimi. Dɔw yɛrɛ bɛ, n'u muso ye kɔnɔ ta, f'u b'u da tigɛ o muso la so kɔnɔ. O se ka na ni bɛn ye lu kɔnɔ. Ta, i bɔra sisan ka an balimamuso fila ka kuma lamɛn, yali dɔ b'e bolo ka fara u ta kan wa? Awɔ, min kɔni bɛ ne bolo, hali bi cɛw k'a lajɛ, u ka camanba bɔ musow ka gɛlɛya la. N'i y'a ta k'a lajɛ, yan ka sɔn ka muso, a b'i ɲɔtigɛ kɛ, ka sɔn ka muso, a b'i ɲɔ gosi kɛ, ka sɔn ka muso, hali tigɛ a b'a sen. An bɛ sɛnɛ kɛ, an bɛ baara caman kɛ, n'o ye cɛ baaraw ye. An bɛ dɔgɔ ɲini ka wotoro minɛ k'a charger, ka dɔgɔ ɲini ka taa kini tobi, ka na n'a ti du kɔnɔ ka kini tobi n'a ye. Bon, cɛw k'a lajɛ, baara minnu fanga ka bɔ muso ma, u k'a lajɛ u ka dɔ bɔ o baaraw la, parce que ɲani man di muso la. U ka musow bɛrɛbɛrɛ, parce que an ye bɛrɛbɛrɛ fɛn de ye. Wala, o kɔni, ne b'o kuma laban de fara kuma kan. Fanta bɔra sisan ka a ka hakilina de di. An tun y'a ɲininka question min na, hali n'a y'a sɔrɔ a ka kuma ma taa o question fɛ, a ye question min jaabi, n tun bɛna a ɲininka o de la. Bon, halisa Fanta, n b'i ɲininka question in na. Ayiwa, an bɔra sisan k'a ye Fɛn minnu bɛ se k'a to muso ni cɛ an bɛ kɛlɛ sanga ani waati. Ayiwa, kɛlɛ in fana, ale dɔw bɛ kɛ kɛlɛ ye f'a bɛ gɛrɛntɛ, a bɛ kɛ kɛlɛ juguman yɛrɛ ye. Ayiwa, o hokumu kɔnɔna la, a ka gɛlɛn muso ma wagati min kɔnɔna la a cɛ fununen don a la, wagati min kɔnɔna la a cɛ bannen bɛ a bolo, a tɛ sɔn a ka foyi ma, hakili ka taama a nɔfɛ, hali a ka fɛn wɛrɛw, fɛn kɔnɔfɛnw, a tɛ sɔn olu si ma. Ayiwa, o hokumu kɔnɔna la, muso ka kan ka mun kɛ walasa k'a ka furu kisi? O hokumu kɔnɔna la, yanni i ka kuma jaabi, i y'o yɔrɔ min fɔ, muso ni cɛ ka bɛnbaliya, o ju fɔlɔfɔlɔ ye danayabaliya ye furu kɔnɔ. Danaya tɛ bi furu kɔnɔ. Cɛ dalen tɛ muso la, muso fana dalen tɛ cɛ la. O ye o kɔlɔlɔ belebeleba bɛ yen. A filanan fɛnɛ, bonya tɛ bi furu kɔnɔ. Ala dun ko cɛ ka kan ka muso bonya, muso fɛnɛ ka kan ka cɛ bonya. An bɛ ɲɔgɔn bonya de. Bonya tɛ bi furu kɔnɔ. Bon, ni olu sabatira furu kɔnɔ, i b'a ye bɛn bɛ na furu kɔnɔ. Bon, ne kɔni bɛ min fɔ o la, i ka question in min filɛ o ye, o fura tɛ foyi ye ni sabali tɛ. Muɲu ani sabali. Muso ka muɲu cɛ kɔrɔ ka sabali, k'i majigin a ye, k'a bonya. O de kɔni jaabi bɛ ne bolo. Ajaratu Jalo, yali muso kɛlɛ kɔnɔna la, a bilennen bɛ ŋaɲaŋaɲa cogo wagati min kɔnɔna la, muso ka kan ka i kɛ cogo jumɛn walasa a ka furu bɛ kisi sali ma? Muso ka kan ka min kɛ k'i jija pour que i ka furu ka kisi sali ma, n'Ala y'i sɔn den na furu kɔnɔ ka ban, e de bɛ sabari ka muɲa, k'i majigin Ala kama, cila kama, i denninw kosɔn, i denninw ka, parce que ni muso ɲɛna, den bɛ ɲa. I bɛ miiri o bɛɛ lajɛlen na. Muso ka muɲa de b'a to sini den bɛ barika. Ni muso ye warabakan bɔ so kɔnɔ, den de bɛ jakumakan bɔ. Mais ni muso ye jakumakan bɔ so kɔnɔ, den b'i warabakan bɔlen dɔ dɛ. N'i y'a mɛn ka muso de bɛ président wolo, muso de bɛ alimami wolo, muso de bɛ dugutigi wolo, muso ye fɛnba de ye du kɔnɔ. Pour que i ka furu kana san, i b'a minɛ ni Ala ye, k'a kɛ Ala kama, kɛ cila kama, ka cɛ ka kow ye, k'a sosa i fari la ka tɛmɛ i ka adamadenya fɛ, k'a nɛgɛ nɛgɛ. I b'a nɛgɛ nɛgɛ. Mɔgɔ bɛ joli to i, mɔgɔ bɛ nɛ to i kɔnɔ ka joli labɔ. I bɛ cɛ nɛgɛ nɛgɛ de. N'i y'a nɛgɛ nɛgɛ, pour que, parce que cɛ bɛ i n'a fɔ tuma dɔ la ko i n'a fɔ den, f'i k'a nɛgɛ nɛgɛ de. N'i y'a nɛgɛ nɛgɛ, i b'a kɔnɔna sɔrɔ. N'o kɛra, bɛn bɛ na i ka foyer kɔnɔ. Ayiwa, kuma dafa kuma jumɛn bɛ e fana fɛ, Sanbu, ka fara i tɔw ta kan? Kuma laban min bɛ ne bolo ka fara tɔw ta kan, o kɔni ye musow de ka muɲu ka sabali yaasa i denw bɛna sini kan fɔ. Parce que hali denmisɛnninw bɛ ni ekɔli la taga ni segin mun na, n'a kɛra sababu ye ko e ka dusumangoya le y'a to den ma baarada sɔrɔ yɔrɔ, o ye fɛn cɛjuguba le. Halisa musow, denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, bɛɛ k'a muɲu ka sabali cɛw kɔrɔ. Hali ni cɛw man ɲi, muso de ka kan k'a muɲu. Kuma laban min bɛ ne fɛ k'a fɔ, o de tun y'o ye. Ayiwa, an bɔra sisan ka min fɔ, halisa o kelen de don. Ne filɛbagaw, diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, an k'a dɔn k'a fɔ musow, hali n'an taara ka na, anw ta o y'a la muɲu ni sabali de ye. Cogoya wɛrɛ fosi tɛ se ka fɔ anw ye muɲu ni sabali kɔ, sabula ka d'a kan anw de y'a a muɲubagaw ye. A ka kan an na an ka sabali k'a muɲu. Anw de bɛ tɔɔrɔ juguw muɲu, anw de bɛ sigi-kungɔla juguw muɲu, anw de bɛ maɲumankow muɲu. Sinamuso jɔnya a bɛ kɛ anw de la, anw de b'a bɛɛ lajɛlen muɲu. Ayiwa, bamananw ka kuma de don, sɔgɔsɔgɔ kɔfɛ i ka dɔn bɔnɛ lankolon tɛ yen nɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ muso k'i ma bange cɛ ye, a ka kan i ka se ka muɲu ka sabali, i k'i da yɔrɔ ɲini, sabula ka d'a kan bange o ye diɲɛ masirina ye, den ye diɲɛ so ɲɛnajɛlan de ye. Nka den maa si n'a tɛ taa alikiyama, nka i ka furu barika, i ka furu baraji, i n'o bɛ taa k'aw sɛnsɛn fo kaburu kɔnɔ. O tuma hali n'a y'a sɔrɔ muso min ma bange, a ka kan an k'an ka furu barika ɲini, a ka kan an k'an da yɔrɔ makaran. Ayiwa, n'i bangera yɛrɛ fana, alihamudulilayi, i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔw bɔr'i la minnu mago b'i ka dɛmɛ la. I ye min sigi u ɲɛ, siga t'a la, u b'o de sɔrɔ yen. Ayiwa, n'a y'a sɔrɔ i y'a sigi u ɲɛ k'a datugu ka ɲa, n'u y'a dayɛlɛn don min, u bɛ jigisigi sira a kɔnɔ. Ala k'an kisi, n'a y'a sɔrɔ muso min fana y'a kɛ k'a tiɲɛ, n'u y'o fana dayɛlɛn don min na, u bɛ taa jigitigɛ sɔrɔ o fana kɔnɔ. Ala k'an kisi. O tuma ka wele bila muso bɛɛ lajɛlen ma, Mali muso bɛɛ, Afiriki muso bɛɛ, an k'a dɔn k'a fɔ furu dulokiba tɛ ko n'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ ko k'a dulon. An ka furu bato sanga ani waati. waati, sabula furubato a bɛ diinɛ bɛɛ kɔnɔ. Kerecɛn diinɛ sɔnn'a ma, alisilamɛ diinɛ sɔnn'a ma, hɔrɔnya sɔnn'a ma, bamananya sɔnn'a ma. O tuma ni mɔgɔ mɔgɔ kɛra k'i ma se ka furu labato, an b'a fɔ k'e bololankolon fu. O tuma an bɛ foli ni tanuni an b'a ta nin wagati in na k'a di a Seyidi Usumani Serifu Madani Hayidara ma, Bani Kuresi ni Bani Hasimi, kɛnɛ kan banna ani lahara kolatigɛ la, an b'a fɔ k'a Hayidara. N'an ye foli di a Seyidi Usumani Serifu Madani Hayidara ma, fɛn min ye bamanankɛ ye, n'o ye Sanba Kulubali ye, président, an b'a yɛrɛ fo nin kɛnɛ in kɔnɔ k'a waleɲuman dɔn, ka foli ni tanuni ta k'a di nin wagati in na fɛn min ye Jufuya muso bɛɛ lajɛrɛlen, a dugutigi, a alimamiw, fo ka taa se a mɛriw ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i ye mɔgɔba ye, a laadatigiw, a musokuntigiw, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn, k'an ka caméramanw fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'an t'o la sa ka kɔntɔn'o ta k'a di kaso bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ jɛ k'i bɛ bɔ la kaso n'a kɔntɔn'o b'alu ɲɛ ko alu ni ɲantuma. Ni Ala sɔn t'a ma, ni Ala ka wagati kuta yi tan na, n si ɲɔgɔn taraja ni Ala sɔn ta. Ayiwa, n'a kɔntɔn'o bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wabarakatuhu.